premier site web qui vous fera découvrir de nouveaux clips, musique et prêches, émissions et actualités musulmanes en exclusivité. Abonnez-vous dès maintenant à nos différentes chaînes de Zigri Plus et retrouvez le meilleur de l'actualité. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم الحمد لله أمبي على فوق على بركة نيني أندون توي سيكو أن دونغو علي ولاندا دي كنكونو نوي أنغا كونغو كونو فيون أولو نفا أني يرو نفا ani ala tɔgɔw turabu olu nafa ye alhamdulillah an kumana dantan fɛn dɔ kan n'o ye suruku ye suruku mɔgɔ caman bɛ suruku ye suruku fan bɛɛ ye kabako fɛn de ye suruku fan bɛɛ ye kabako fɛn de ye munna a bɛ fɔ k'a ye suruku golo ɲini a k'a kɛ ka nin fɛn in to n'i ye suruku farikolo yɛrɛ lajɛ golo bɛɛ ye turabudenw de ye mɛ n'a fɔra turabuden minnu don olu dɔɔnin tɛ so 16 in kɔnɔ olu dɔɔnin tɛ so 16 in ale kɔnɔ n'i ye suruku yɛrɛ lajɛ suruku ka turabu datogo o bɛ yen a ka dɔn kibaru o bɛ yen o tuma na suruku ni mɔgɔw bɛ kuma suruku kunkolo kan u b'a fɔ k'a bɛ nafolo baara kɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ don mɛ kunkolo in mumɛ tɛ kunkolo in parti bɛɛ n'a ka baara de don suruku la kunkolo in taara jumɛn kama ɲin damadɔ de bɛ suruku da kɔnɔ o ɲinden damadɔ in n'i y'o baara a baara togo yɛrɛ yɛrɛ la k'a di Alahu Taala ka jɔn o jɔn ma a dɔn togo ɲuman na diɲɛ natigɛ nafolo a sɔrɔ a hɛrɛ fo ka taa tigi sa Ala t'a b'o kɔnɔ o de la minnu ma a faamu kosɛbɛ olu ye kunkolo yɛrɛ mumɛ ta a mana kɛ togo o togo ɲin kɔni bɛɛ na sɔrɔ kunkolo in kɔnɔna la n badenw a ye sabu ɲini nin ti tiɲɛ ye nin ti tiɲɛ ye aha mɛ hakili bɛ se ka fɛn o fɛn sɔmi sɔrɔ k'i to diɲɛ kɔnɔ yan a dɔn o tiɲɛ bɛ yen hali n'a sɔrɔla nkalonw ka ca mɛ a tiɲɛ bɛ yen a tiɲɛ bɛ yen dɛ ka nafolofin baara k'a sɔrɔ ka k'a tigi ye walahi tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ b'a la e de ma s'a sababu ma i n'a tigi ma ɲɔgɔn ye i ka sababu tɛ minnu bolo i bɛ taa sɔrɔ i n'olu bɛnna mɛ ani nin ko in yɛrɛ tɛ yen a tɛ se ka kɛ kelen tɛ dɛ ko in bɛ yen a bɛ se ka kɛ Alahu Taala hinɛna an minnu na k'a kalifa an na dɔɔnin sira fɛ ni min gɛrɛla an na n'an ye ɲɔgɔn faamu i bɛ n'a dɔn k'a bɛ yen i bɛ n'a dɔn k'a bɛ yen o suruku kelen na cɛ min b'a la n'a sɔrɔla k'a fɔ kulusijala binna pepu
muso 2 b'e bolo 3 b'e bolo 4 b'e bolo o bɛɛ sigikun ye fɛn kelen min ko ye o tɛ tulonkɛ ye dɛ o mana dɛsɛ k'i fura bɛɛ k'a la ka dɛsɛ i ye fɛn bɛɛ kɛ ka dɛsɛ sigiri dɔ bɛ suruku la n'o dir'i ma don min o don k'i sera k'o k'a kɛcogo la o don a bɛ bɔ a togo la a bɛ n'a togo kɔrɔ la traditionnellement a bɛ n'a togo kɔrɔ la i b'i yɛrɛ sɔrɔ n'u ye suruku kɛ a jatigɛbaatɔ bolitɔ la parce que ni suruku jatigɛra a bɛ banakɔtaa dɔ kɛ aw ka hakɛ to o de ye kabako fɛ yɛrɛ ye a b'o min kɛ ka boli o de ye kabako fɛ ye o tigafaranin ɲɛ kelen n'a dɔnbaga y'a ta k'a di i ma kulusijala ko problème na i k'i yɛrɛ wusu n'a y'a dilannen kɔfɛ a tigi fɛ wallahi Allahu Taala ta kɔfɛ o mana k'a nasira o nasira ye u y'i dabali de k'a bila la wala jinɛ setanew de b'i muso nɔfɛ a y'i sɔrɔ o sababuya la wala kɔngrasi muso dɔ de bɛ e bolo wala fɛn dɔ yɛrɛ de baaralen bɛ dɔw fɛ k'a bila muso la nin bɛɛ bɛ kɛ Afiriki yan dɔw bɛ se ka k'a ɲɛbɔlen bɛ e yɛrɛ muso fɛ mais e t'a dɔn a dun taara k'ale da a ka moyen bɛ kɛ mun ye o ye k'e de attaquer sisan n'a ye tiɲɛni don i kun sokɔnɔna la muso sigikun ye yɔrɔ min ye n'o tɛ yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ k'o yira a la kɛnɛma a bɔ man d'o tigi ka jɔ kɔnɔ dɛ e kɔni ta bɛ kɛ k'a balo k'a fɛrɛ bɔ ka siyɔrɔ d'a ma ka dumuni d'a ma mais kun yɛrɛ ye min ye dɛsɛ bɛ yen o de la bana min ka jugu bana bɛɛ ye cɛw ka sira fɛ bi bana 2 don a fɔlɔ fantaya bana cɛbakɔrɔ ko bɛɛ kɛ i ka se k'o gɛn ka bɔ i yɛrɛ la kana maa fa kana maa namara mais gɛrɛ kodɔnna ɲɛnɛmaw la i k'i yɛrɛ majigi ni sabali ye ka fara i ka bololafɛn kan wallahi anw ye kow ye an yalala an ye kow ye an ye kow sɔrɔ dalu bɛ yen min bɛ se ka yirijala yɛlɛma k'a kɛ yiri kɛnɛ ye a dalu bɛ yen min da ye mɛ tigila ye min bɛ k'a fɔ n'i ma d'a la i b'a yɛrɛ kɔrɔbɔ k'a filɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma kulusijala kulonkɛ fɛn tɛ o de la fɛn dɔw bɛ interdit cɛ kan kana nin kɛ kana nin kɛ i ka kulusijala kɔlɔsi a bɛ fɔ npogotiginin ma k'i ka tafebolo kɔlɔsi fo i ka furu cɛmannin fana kan k'a yɛrɛ kɔlɔsi ten c'est e bɛna don a la don dɔ si baara don mais ni e san 30 san 40 k'o bɛɛ kɛ tulonkɛ la ni nana muso furu o b'a sɔrɔ i dɛsɛra problème de bɛ na wuli ye ala k'an bɛɛ sababa ma nin de tun y'aw kulo a digɛ ye haza wa salam